Ne kun ye muso ko kuma min f'u ye k'a ɲɛnabɔra k'u bɛna muso bila ko kana di i ma ko i k'a k'i ka filanan ye. Ne yɛrɛ ko n k'a ka ɲi kan sa. An t'o to yen. Home Nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majussin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. maa yɛrɛ kɔni n bɛ ka waati jan bɔ fɔ dɛ. A ka fisa tuma dɔw la o. A n'a ma hakili jigin ka ko camanw na. Walayi. E yɛrɛ denmisɛnninma kun ka ŋɛɲɛ cogo min na. Ni ne kun b'an kolo kɛ e kolo kan kosɛbɛ. E kun bɛ mɛn ka sɔrɔ e ma kɛ mɔgɔ ye koyi. Kuma bɛ mɔgɔ min na kangada la. Ko ka baro k'a ka ko ka gɛlɛn a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ. Ma hakili b'a la don min na ne binna ka bɔ yiri sanfɛ. Nin don ne kun ye ku bila ne kɔnɔ ne mɔ walayi n tɛ yɛlɛ koyi. Mɔgɔw kumana ka dɛsɛ ko jigi ne ma mɔgɔ si lamɛn cɛ. Kɛ cogo di. Kaba baasi tɛ yen. Ne ko mun de la i tɛ sigi i ka so de. I ye o ye wari di yan n bɛna taa dugu kɔnɔ n bɛna taa n bɛna kɛ tan. N ka mun fini san. A ka ɲi tan ne yɛrɛ kun ma na mɛn ni ba in kama tantɔ a ka ɲi tan finiw bɛ n bolo so yen fini bɛ ne bolo yɛrɛ nka ko bɛ ŋaniya yira don n'i ko k'i bɛ taa sa an ka kɛ ten. A ma ka fisa o parce que i bɛna taa so donc ni a ma ɲɛ k'i bɛ taa kɔni i bɛ finiw caman san. N'o y'a ŋaniya ye a ka ɲi n'o y'ale ŋaniya ye a ka ɲi. A bɛ se ka taa sa. A ka taa sa. Baasi t'a la. I bɛ don so kɔnɔ ni kunkolo sanfɛ papiye minnu bɛ yen i b'u kɔrɔta wari bɛ yen i bɛ wari ta. Ok, n bɛna sisan. Awɔ. Maraka an bɛ sɔnni. N'Ala sɔnna. O ka fisa quoi n'a ye fini san n'i ye fini kɛra o la ni don min na n'i bɛ fɛ ka taa o ka nɔgɔn quoi. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Ne ba tɛna mɛn bilen ni ne ma taa o. I ka taali man di ne sa. A ka ɲi sa. To yan sa dɔɔni. N ye tile fila nin kɛ. N kan ka wari dɔ sɔrɔ ni y'o sɔrɔ. Ko bɛ fɛgɛ bɔ b'i ka taali labɛn. Se k'o kɛ koyi. B'i ka taali labɛn inshallah. Walayi. A ka di n ye i ka to yan fɔlɔ o waati la. Awɔ. Allo. Aw yɛrɛ tilenna bɛɛ ka kɛnɛ ye somɔgɔw nse kɛ aw tɛ baasi ye o ni cɛw ni baraji a ka kɛ ten sa kɛ ayiwa ko n bɛ bɛɛ fo. La k'an yira ɲɔgɔn na hɛrɛ la nse. Ma. N kɛra di jɔn de kun ye weleli kɛ. I bɛnkɛ de kun ye weleli kɛ. Baasi t'u la yen. Baasi t'u la. Ma olu dun ye kabiri e téléphone bila e fari fagara mun kɛra a ka di kɔni. Foyi ma kɛ ko ne kun ye muso ko kuma min f'u ye k'a ɲɛnabɔra k'u bɛna muso bila ko kana di i ma ko i k'a k'i ka filanan ye. Ne yɛrɛ ko n k'a ka ɲi kan sa an t'o to yen. Ayi bon komi e kun y'a ŋaniya sigi ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la. Bon a daminɛ a fɔ waati daminɛ a kun kɛra gɛlɛya dɔw ye mais ne yɛrɛ tilala k'a faamuya bon n'u y'a sɔrɔ y a pas de problème t'a la komi Fati yɛrɛ b'a dɔn n bɛ muso ta ni Ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ muso ta fo 4
donc problème t'a la a bɛ se ka na baasi t'a la ayiwa ne kɔni n fɛngɛnen don dɔɔnin dɛ mun ko la kan n'a ni n buramuso mana bɛn dun o kɔni ti o yɔrɔ tɛ jɔrɔ la ko ye n'u bɛɛ ma bɛn u tila ka bɛn a la sini si tɛ ka ɲɔgɔn ka sigi u tɛ ɲɔgɔn ka sigi la bɛɛ b'i yɛrɛ ye o tɛ baasi ye e yɛrɛ ko ten o tɛ baasi ye baasi tɛ n'a ɲɛna cogo min ala k'an nɔgɔya o tɛ o tɛ n'i kun y'a da ne ma a kun ka dabila dɛ a kun ka tu tan ten ɔwɔ munna tan foyi ka dabila dɔrɔn e yɛrɛ ye fɛn min ye nin e bɛ tila k'a fɔ ko ka dabila waati bɛɛ n'a ko tɛ wa waati bɛɛ n'a la ko de don n ka ɲi tan fɔlɔ an ka ko dabila ni ko ten problème t'a la an bɛ se ka ko dabila n yɛrɛ mana taa so n na taa ɲɛfɔ n'a ko ma baasi ye o baasi t'a la n yɛrɛ bɛna wuli fɔlɔ n sɛgɛnna sigi la n taa dɔɔnin da maa mun de b'i la ayi n sɛgɛnnen don dɔrɔn maa yɛrɛ ta ɲi kabako dɛ depuis e nana e yɛrɛ dabila mɛ ne ka muso filanan ko la n ka muso ta n ka muso ta o ɲɛnabɔlen tuma min na e yɛrɛ kelen bɛ tila k'a fɔ k'o to yen ne ma foyi faamuya nin na ne tun bɛ kɔnɔ nin bɛ se ka bɔ bɛɛ da fɔ ma e de nalen ko kɛlɛ yɛrɛ kɛ ko n ka muso filanan ta e sa o ko sigilen sen kan ayiwa baasi t'a ale de b'a dɔn kun min na a y'a fɔ Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité mauna. Ao 100% coton. Aye voli jona kana Bergona Business Center la. An sigli no bamako sukuba kono. Énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funia wera ula. Aywa. Aye boli jona kana ngani tisi nyuman no segere.